dɔgɔtɔrɔya bolofaraw ka ca kosɛbɛ nka jamanadenw olu ka kɛnɛya sabati ko ɲuman o y'u kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye o bolofara dɔ y'a tɔgɔladon kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛnamaya ka bɛn ni mɛnkalo tile 12 ye a bɛ fɔ kɛnɛya baarakɛla minnu ma ko infirmier u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛya binakun kan i n'a fɔ kɛnɛya baarakɛla tɔw dɔgɔtɔrɔ kelen kɔ ka banabagatɔ lajɛ ni nka ka bana jalatigɛ walasa a ka tɔgɔdiya sɔrɔ a ka nin baaraba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fo k'a sɔrɔ infirmier jolen b'a bolo min min'i janto banabagatɔ la dɔgɔtɔrɔ ka fura sɛbɛnni ye banabagatɔ kunna n'o fura ninnu kɛli ye a kɛcogo ɲuman na i n'a fɔ a ka kan cogoya min na a n'a wagati la banabagatɔ kɔlɔsili a bɛrɛbɛrɛli fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma n'o sera ka sabati ko ɲuman infirmier fɛ a ka ca la dɔgɔtɔrɔ a bɛ lawasa sɔrɔ a ka baara kelen na min b'a yira an na ka fɔ dɔgɔtɔrɔ ani infirmier u bɛ ɲɔgɔn dafa dɔgɔtɔrɔya baara kɔnɔ k'a yira diɲɛmɔgɔw la infirmier olu jɔyɔrɔ ye mun ye u bɛ se ka taa ɲɛ cogo di u ka dongo dɔ wuli ka jɔ kɛnɛyasow kɔnɔ banabagatɔw kɔrɔ su ani tile ka se k'o yira diɲɛmɔgɔw la o ye nin kɛnɛ in sigikun dɔ ye mɔgɔw bɔra Bamako faba fan caman fɛ k'a daminɛ médecin sage-femme ka fara infirmier o n'a ɲɔgɔnna caman kan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ in kɔnɔ walasa ka ɲɛda kura di nin sigi ma a kɛra nisɔndiya koba ye ka fara o kan ladilikan caman o kɛra ka ɲɛsin infirmier ma u ka dɔ fara u ka dongo dɔ wulikajɔw kan dɔgɔtɔrɔsow ni ɲɔgɔn cɛ banabagatɔw kɛrɛfɛ dɔnni min b'u la ka kɔrɔ k'a ɲini ka dɔ fara u kan walasa dɔntaw bɛ se ka yiriwa ka taa yaasa kɛnɛya ɲuman sinsinni o laɲiniw bɛ se ka sabati bɛn ani kelenɲɔgɔnya o min bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di u ka dongo dɔ baarakɛta ma bonyamasegin gafe caman dira nin kɛnɛ in kɔnɔ mɔgɔw ma mɔgɔ minnu n'olu ka cɛsiriw bonyana kosɛbɛ kɛnɛyasow kɔnɔ ni banabagatɔw ladonko ɲuman ye min bɛ se ka kɛ misaliya ɲuman ye mɔgɔ wɛrɛw ma u fana ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan walasa kɛnɛyaw bɛ se ka sabati ko ɲuman sigidaw kɔnɔ kɛnɛ in bonyana ni ɲɔgɔlɔnbɔ ye ladilikan nasira fɛ ka aw ladɔniya ka fɔ nin kɛnɛ in sigira ka bɛn ni samedi mɛnkalo tile 16 min sigili hakilina bɔra conseil de l'ordre des infirmiers n'a ɲɛmɔgɔ ka yamaruya ye o ye an yɛrɛ ka baarabolo ɲɛtaga sababu parce que an y'a ye an ka baarabolo in a lakodɔnnen tɛ kosɛbɛ parce que a faamuya man bon mɔgɔw ma kosɛbɛ donc événement suguya ninnu de b'a to a bɛ se ka lakodɔn donc ka se ka mɔgɔw kɛ k'a faamuya an ni mɔgɔw ka se ka don ɲɔgɔn na voilà o hakilina de y'a to an ye nin événement ninnu organiser bon effectivement mɔgɔw bɔra fan caman ka na donc an b'u fo u ka nali la bon weleweleda mun bɛ ne bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma an ka fara ɲɔgɔn kan halisa an ka fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ ka fɛn mun ɲini profession in donc o ka se ka basabati voilà o weleweleda dɔrɔn de don n'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛra donc u ka na an ka fara an ka événement ninnu célébrer ɲɔgɔn fɛ voilà n'u bɛɛ fo fɛn o fɛn nana donc ala k'u ɲuman segin ka se u seyɔrɔ la donc vraiment a nali diyara an ye jama nana donc vraiment an nisɔndiyara kosɛbɛ donc an b'u fo. Bon, ne kɛlen parrain a nisɔndiya a bonyana kojugu ne mɔ parce que fɛn min parrainage don infirmiers ka association olu ka rencontre ba commune 1 kɔnɔna na o parrainage don bon le fait que u y'a bonya ta k'a di ne mɔ vraiment a diyara n ye a y'a nisɔn sa kosɛbɛ donc n bɛ foliba kɛ u ye o la. Ladilikan min bɛ ne bolo c'est que nin baara nin ye baara kolo gɛlɛnba de don infirmier baara mɔgɔ caman bɛ o t'a dɔn c'est très difficile donc a tɔgɔ di n bɛ min f'u ɲɛna u k'u jija hali sisan parce que n y'a min fɔ a tɔgɔ di n ka discours la à l'entrée c'est que olu de bɛ baara daminɛ na dɔgɔtɔrɔya baara daminɛ na olu de b'a camancɛ la olu de fana b'a laban na donc ça fait que mana ni banabagatɔw nana fɔlɔ ka mɔgɔ min ye o ye infirmier de ye olu de bɛ u bisimila k'u bɛrɛbɛrɛ k'u ye ka ɲininkaliw tɛŋɛ o la voilà k'u ka dossier labɛn voilà donc olu de b'u accompagner médecin fɛ yen bon hali ni minnu furakɛla après olu de bɛ pikiriw kɛ u bɛ sérum don voilà hali minnu opéré la olu de bɛ olu fana ka a tɔgɔ di pansement ni fɛnw bɛɛ kɛ voilà donc ça veut dire que olu ka baara n'a kɛra ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ dɔgɔtɔrɔ ka baara bɛɛ bɛ ɲɛ. Voilà, parce que dɔgɔtɔrɔ ka baara bɛɛ gulonnen don infirmier ka baara don voilà mais comme ni baara ɲana a fɔ ko dɔgɔtɔrɔ karisa o bɛ se baara la o se baara la mais pour que a ka fɔ ko dɔgɔtɔrɔ bɛ se baara la o k'a sɔrɔ infirmier ɲuman b'a bolo dɛ ni infirmier ɲuman t'a bolo a ka baara o bɛ kɛ tɔ ka jigin n b'u féliciter kosɛbɛ k'a fɔ san o san
u ka to ka nin événement ninnu kɛ mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye mɔgɔw ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ parce que comme baara min don voilà an bɛɛ de bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a ka ɲi kuma dɔ la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min tɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna ye pour que ka ɲɔgɔn bilasira voilà ka ɲɔgɔn encourager voilà baara kɔnɔna na c'est très important. Ayiwa ni attestation kɔni kɛra surprise ye na sincèrement parce que mɔgɔw bɛ baara kɛ i t'a bila i kunna k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ k'i jateminɛ donc ni i baarakɛɲɔgɔn y'a jateminɛ k'a fɔ k'i ka baara kɛcogo ka ɲi i b'i seko kɛ k'i récompenser n hakili la a nisɔndiya ka bon ne bolo kosɛbɛ a ka bon n bolo kosɛbɛ yɛrɛ de bon fɔlɔ baara n'i b'a la fa i ka kanu de fɔlɔ n'i y'a kanu i b'a dɔnniya ɲini donc moi j'encourage à tout le monde u ka baara kɛ ka ɲɛ u kana kɛ parce que ka kɛ ni yɛrɛ yira ye ka baara kɛ k'a fɔ ko n b'a kɛ pour que ka nisɔndiya wɛrɛ sɔrɔ a la mun tɛ satisfaction professionnelle ye voilà j'encourage tout le monde u ka baara kɛ kosɛbɛ ka baara ɲuman de kɛ voilà c'est le message que j'ai à donner. Folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin attestation dibagaw ma? Bon folikan mun bɛ yen moi je souhaite que a kana dan nin kelen ma u ye wale mun ta ka ɲɛsin ma il faudrait que ça continue pour que les autres aussi puissent travailler hali n'u t'a kɛ pour que attestation sɔrɔ pour que attestation ka mɔgɔ ɲuman caman indexé dans les groupes comme quoi nin sa in na nin y'a sɔrɔ nin sa in na nin y'a sɔrɔ voilà. Nisɔndiyalen bɛ yan kosɛbɛ kosɛbɛ parce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye i ka pratique médicale la n ka wuli kɛnɛ la n'o ye célébration de la journée des infirmières et des infirmiers a bɛ kɛ an bɛ wuli an bɛ foliw kɛ an bɛ misaliw ci mais ka kɛnɛ sigi a ma kɛrɛnkɛrɛnnɛma nin ye siɲɛ fɔlɔ ye ka participer a la. Donc, le premier arrondissement bureau sera pour organiser le fin caman fɔ dɛ u b'u ka dynamisme fɔ u b'u ka waleɲumandɔn fɔ u b'u ka baara nafa u yɛrɛ bolo fɔ parce que mɔgɔ n'i b'i yɛrɛ valoriser mɔgɔ t'i valoriser dɛ voilà donc o foli kɛrɛnkɛrɛnnɛma o ye président a n'a ka mɔgɔ bɛɛ o fo k'u barika da foli m'o lase infirmière ni infirmier bɛɛ lajɛlen ma a y'a fɛn cité an ka foli b'a ye su an ka foli b'a ye parce que dɔgɔtɔrɔ n'an wulila infirmier bɛ wuli n'an dalen don infirmier bɛ wuli n'an cité don infirmier bɛ wuli donc foli dan t'a la ka lase aw ma ordre professionnel tɔ minnu fana bɛ yan an bɛ ordre médecin ordre sage-femme ni ordre tɔw b'aw bɛɛ lajɛlen fo a y'u wele o diyara n ye parce que jamana ka miiri de ye an ka baara kɛ interordre la nafa b'olu la kosɛbɛ donc ne bɛ ordre médecin la yan nisɔndiyara kosɛbɛ parce que an bɛɛ de kɔnɔ an bɛɛ de kɔnɔ kelen donc ni nin journée sugu organisé ne fɛ sansi caman b'a la waati n'a cogoya kan n bɛ sinsin sansi fila dɔrɔn kan sansi fɔlɔ ne fɛ o ye reconnaissance il faut qu'on mette l'accent sur la reconnaissance du mérite, de l'effort, de l'engagement. Et ça, les infirmières et les infirmiers le sont. Vous le regardez là, comme il y a pour regarder la photo. Vous le regardez là, vous le regardez là. Avant un mot d'offre, n'a rien là. On le regarde, n'a rien là. Donc, je voudrais être docteur là, infirmier et infirmière. Parce que soin, fragilité, à Béaou. Donc, notre reconnaissance à votre endroit doit être plus que ça. Et on va tous y travailler pour que cela soit. Parce que avec l'autre sauf qu'on a, Allah m'a fort, on n'y va pas tout le monde. Au fond, les
ici c'est donc parce que fin flana et valorisation alors dans la on a une construire les canaux donc il faut qu'il y ait un pour que les corps am se ka fɛɛrɛ jumɛnw tigɛ an bɛ se ka waleya jumɛnw kɛ pour que halisa nin kɔɔri bɛ se ka valoriser cogo min il faut que on sorte de cette légage donc o ye liste de réflexion ye bureau bolo bureau communal bɛ yan bureau national bɛ yan vraiment jamana in ko ma nɔgɔn mais a y'o kɛ a taabolo ye. Parce que nous manquons. Et il faut s'inspirer sur des pays comme le Canada, qui sont dans la santé communautaire. Le Canada, on a travaillé avec beaucoup de Canadiens. Ce sont des professeurs agrégés en soins infirmiers, c'est les infirmiers. C'est les infirmiers, professeurs d'État agrégés infirmiers. Il faut que l'autre jour, j'ai passé dans un session à Savounia, j'ai servi à Savounia en 2002. Les infirmiers qui sont là-bas, jusqu'à présent, les salaires n'ont pas bougé. C'est pas normal. C'est pas normal dans un pays, tu fais 20 ans dans un corps et au stade de Alsa. Donc, il faut que les gens il y a au stade où il sera 30 ans de service là. J'aimerais récolter que vraiment ni Corée ni Cloma donné. J'aimerais la reconnaissance. Donc, il faut qu'on travaille, qu'on réfléchisse sur la valorisation de ce corps. Donc, voici naturel vraiment, au foie, ça a été fouillé. Quand on fait un peu à la sonne, à la parcours de l'eau, premier arrondissement, service public de l'eau, ou à Djibouti, où il est là, nous avons fait ce qu'on a dit, Djabi, ou à ici, à Nitamaïra, à Tita Inega sur la guine, à Kamataïre, donc à la sonne, on est bien qui. Pour vous servir. Et premier arrondissement bureau des ordres ni ordres professionnels des gars familiaux pour les boucles. En me produire mon marqué. Pour que l'année mouillée offre des soins, tous soins, publics, privés, parapublics, en politique normalement, pour que nous soyons capables de la population générale. En tant qu'infirmière, parce que nous sommes tous demain des potentiels malades. Donc, il y a une série donc, on est obligé de tenir le flambeau malgré les difficultés. Et pour ça, on est disposé pour ça. Donc, vraiment, quand on a la vision qui est là, elle s'en va au fou, la barcada, qui est assise à la marine à la fête, à la caou, qui est là. On a façon, nous y façon, les temps pour nous, elle va être dans la tête. On doit aller à la carte. Pour le soin, à la carte, à qui l'on dit dessous, qui est créé, à un docteur payé, à Mirna, à la carte, dans ma casa, on s'est capable de soulager tout le monde, là pour gagner. En Belgique, ici, Grégoire Kouma, je ne sais pas là, on va le faire. A bɛ daminɛ anw na a bɛ na camancɛ la anw de bɛ yen wa a bɛ tila ka laban anw na an ka cɛsiri an ka dɔ fara kan. Premièrement, un message de félicitations. Comme docteur Drissa l'a dit, c'est tout ce qui se passe, c'est le chef qui l'a dit.
c'est la première fois que le Conseil organise, célèbre la journée internationale. Et ça a commencé par l'arrondissement et c'est très important à souligner parce que fort, Annie, mi infirmier ou association, il y a des autres qui ont créé, Annie, journée célébrée pour sauver. Mais maintenant, encore non, Annie, pas qui est autre pas qui. Désormais, journée fouille qui est sans retard, comme il va organiser. Alors, c'est chef une fois, je pense à l'île de docteur Christian pour ma belle en fait, célébration, il y a 20 000 on fait un message de dépasser, il m'a dit infirmier au on va essayer de donner la valeur, parce que mal la infirmière, valeur la téboire, mais mal la valeur est dans la vie. On a créé la valeur, la sécurité, on a créé, valoriser la profession infirmière. On a cassé un don, infirmier au fond de la forme. On a un don, on a un et ça, on s'en a présenté Tchama. Il y a des mots qui sont on a le docteur, le monsieur chef l'a dit, en termes de formation, infirmier, le minimum de formation, c'est la licence. Donc, on voit bien, je pense, licence avec vous. Mais au fil du temps, aujourd'hui, on a beaucoup d'infirmiers qui ont le master, à commencer par ça. Fait un master de mais plus que ça, on a aujourd'hui des infirmiers qui ont le doctorat au Mali. Et au moins, il y a 2 infirmiers qui ont le doctorat au niveau du Conseil national des infirmiers du Mali. Et aujourd'hui, on a la chance d'avoir Dr Reda parmi nous. Mais au niveau du Conseil national, on a présenté les régions et le doctorat. Donc c'est pour vous dire qu'aujourd'hui, la profession infirmière, nous sommes en train de révolutionner les choses. Et on va continuer dans la zone. On a besoin de l'aide des médecins. Les trois docteur Ouni, infirmier, c'est 2 professions différentes. Mais derrière un grand médecin, comme il l'a dit, il y a toujours un grand infirmier. Donc nous avons besoin de vos accompagnements, de vos bénédictions, on ne peut pas les faire sans vous. Je félicite tous les infirmiers, toutes les infirmières de la commune, l'arrondissement 1. Bonne fête à tout le monde. On est très heureux d'être là ce matin sur l'invitation du bureau de l'ordre des infirmiers du arrondissement. Nous les félicitons pour l'organisation de cette journée, pour magnifier les infirmiers et les infirmières à l'occasion de la célébration de la journée des infirmiers qui a eu lieu. Cela est une très belle initiative parce qu'à ma connaissance, c'est la première fois qu'un bureau local organise de tels événements. Donc ça donne l'occasion vraiment de renforcer les liens entre les différents professionnels, mais aussi de rendre hommage aux infirmières et aux infirmiers qui sont dans nos structures de soins, publics comme privés, à la tâche au quotidien. Vraiment, c'est le lieu de saluer cette initiative. Et ça nous donne aussi l'occasion de réfléchir comment valoriser davantage cette population. Comme je l'ai dit, est au début et à la fin des soins. C'est vraiment les zéros au quotidien. C'est une équipe. C'est une équipe. Le médecin est membre de l'équipe. L'infirmier aussi est membre de l'équipe de soins. C'est cet ensemble-là qui conjugue ses efforts pour prodiguer à la population des soins appropriés. Il n'y a pas de médecin sans infirmier. Par exemple, un chirurgien opère le malade, mais c'est l'infirmier qui prépare le malade, c'est l'infirmier qui peut endormir le malade. Après, c'est l'infirmier qui surveille le malade, c'est l'infirmier qui fait le pansement. Donc le rôle de l'infirmier est plus important même que le rôle du médecin. Donc c'est une équipe complémentaire qui est là au service de la population.
Les mots, c'est d'abord vous remercier pour venir nous aider dans cette dynamique. C'est aussi de féliciter le bureau communal et de dire de continuer dans ce sens parce que les défis sont énormes. Donc c'est bien de célébrer les journées, mais c'est de regarder aussi comment on peut améliorer davantage la santé de la population. Donc encore une fois, merci à eux. Je les félicite et les encourage à multiplier ces gestes d'initiative pour le bien de la population. En tout cas, souvent la présence c'est quoi? Toucher, parce que fait la télé, ça va, il y a qui pour le qui doit être. Distance pour les patients. La distance, après on va parler de la distance. Distance intime de l'éveil. Mais quand les patients. Donc on a les gars là. Imagine-toi que moi je dépose ma main sur la tante. Ça veut dire beaucoup de choses. Elle est déjà soulagée. Elle se sent en confiance à ce qu'elle fait nos foyers. Mais elle est joyeuse. Elle est presque à l'union, comme on est là. Elle va à pour elle va dire. Regardez la dame, c'est. Quand on fait avec la main, elle a fini par elle patient au bête. On nous va différencier. Donc la présence, le toucher, la distance, ok, et le regard des yeux. Pour dire à la personne, je suis attentionné pour lui la bouffe. Après, on va parler de vous. Vous comprenez? Désormais, ça doit être ainsi. Mais quand vous passez à comme il vous donne. Ça nous permet de réticence des patients. Pour nous avoir pour la faire, mais dans les cours, pour la faire, on sait à quoi. Pour là, il faut pratiquer cela tout le temps chez les patients. Vous comprenez maintenant? Il faut donner c'est bien. Mais il faut faire. Et attention, la façon même de s'étirer, ça peut. Par exemple, les coca, par exemple, ça va. Les aïeux, la police, les va sans faire. Mais quand je fais toujours à la hauteur de la personne, les chaises, c'est ça à la hauteur de la personne. Toujours. Vous voyez, l'image ça dit tout. Ok? C'est un son. Ça, la réaction. Alors, c'est là. Francia. Baik, Fatmata Tumara. Nana treatment laban. Fatmata Isha ne. Maraga. Apa kau kasih ni? Profina. Ibu maraga. Ni infirmier. Kami ada kerjaan. Sama juga. Oh nyan. Ni ada tu kau pun ada. Ini dia juga program. Oh nyan. Eba, itu dia jangan kira. Macam tu boleh. Nyan. Yo ada don ni. Ni Islam fikirnya ni. Pakai don. Pakai tu yang. Ini mana don ni kita tinggal ada. Pakai don. Nah, itu nak kita don. Kita sah. Itu nak sah. Ah?